Balimao Aninyokuma, très urgent et très bonne nouvelle. Malion, billet jeudi 8 décembre 2022. Malion, bonne nouvelle du monde bas de baby. Bonne nouvelle follow Malion, Kanyafo Bela Jelengena. Anga sorosu, anga avion mu taleme Mali Nord la, bi ube ka frapu ka. Debi kuna shinu be frapu la, ka kumu be ke be frapu la. Tasuma de be ka bo avion la, a be ka jigi terrorisou ka tu, a be ka jiga kante. Mais je répète encore, Mali territoire ka bou. C'est que attaque beke dougouera ou là, on va faire non, armée matin en fait. Mais même mon foyer, là où je vous parle. Mali sorosu ou kelemeka wuli ka joke la zone des 3 frontières. Aba kalama abe sangelin bobi. Francis kungo ko jeune de 3 frontières ko mo shitse ka yoro ko yi kono ko jahanama tasuma de bi ko armée malienne kelen tissé ko takuba tissé ko fo kana ndien force be asimi mulla sogma da fe kelen toron ta terrorisou genga boui ou bolla kata Niger o yoro de en tant que terrorisou mo soronte frère Malima o de ka zone stratégique Mali ni Niger frontière Mali ni Burkina frontière o yoro la dugu do be ko Tessit yoro o marala be foro na ko la zone de 3 frontières a yoro be armée malienne bolo jusqu'à présent mais terrorisou be to ka boli ka bon Niger di kana nga surasu attaquer mais alhamdulillah bi anga surasu u be wuli ka jola Tessit bi u be ka frappe aérienne jigicho u be ka jiga metla ko fana kalam malien bonne nouvelle flana e munye ko anga éducation kondana français ka programme be les programmes scolaires français voilà ko soni doron ko asimi be na boyi Fara yara nambe taka école la malla programme mu me kanga école soni fona be français ka programme di ko asimi be ka ngengini ni ala sonama amena français ka programme bo anga école soni na halateme o ye bonne nouvelle flana e Burkina Faso bonne nouvelle be no Burkina président bora ka décret do signé ko Burkina sanu te bobli ayo kuma la mede Burkina président capitaine Ibrahim Traoré ko Burkina sanu kabeto Burkina de kono kateta dugu wera la bli on dit bravo au capitaine Traoré Asimi koko ka capitaine Ibrahim Traoré be kodike anyo de fo bela jelengena Mali ni Burkina c'est le même pays Malion capitaine Ibrahim Traoré a signé ko Burkina sanu ka a raffinerie na fin bebe ke Burkina de pourvoir ça veut dire que Mali ni Burkina be ka pa e ma ora to Francis jatikele be e ma ora to ou te fait choko asila ou be fe ka fanga ou be fe ka Burkina président boy ou be fe ka Mali président boy de rete parce que ambe ka système munke ambe kana yerema horonya bara de ke le président capitaine Ibrahim Traoré, merci beaucoup, que Dieu te bénisse. Malion, capitaine Ibrahim Traoré Boraka a déclaré signé conseil des ministres là. En même temps aussi, Mali beka terrorisou goshi choko amina. Ou keleme ka coordonné di. Burkina Faso beka jiga ka terrorisou ka dugula a be dégâts a résultat complet a bela jere me bolo metla ka ayira aula awni ne ambe je kala je ñoko fe. Ka fo o ñena Malion ayaw sigi ayaw akli sigi ko ngomir la modi ambe worom na ko bi. Jamana in be ke on sago yi ni ala na kira sonama an gana décourager an ga ta dro an ga ta awa nambe ta fana ambisi fana awa bi on va dire bravo aux forces armées maliennes bravo aux femmes Mali surasu be ka jahanama tasuma de jigi terrorisou kungulu la malien oro temene ko fe ka bala anya me ko coup d'état fana coup d'état kunganga ke duguina fin Allemagne au coup d'état fengela donc malien ame munya fo aya keto mena ni yoro ira la 100 voilà yoro fleni voilà donc anya information do soro Jeune Afrique français ka média nafiki do be ko Jeune Afrique de borani mana kando yi ko terrorisou be ni nga Mali nord fambe mine abenga lo kuma de Malion anga armée be Mali nord la bia be ka terrorisou bunte chuka be ka aya kolosi français ka média nafiki nununa il faut faire beaucoup attention Jeune Afrique bora ka galomba do tege ibaro be terrorisou promotion de ke ni terrorisou ye gayna wala na bo photo ba obla mais ne anga armée ye terrorisou bunte ou ba fo ka be ka civilu de faga na ye terrorisou faga France ba fo ka be ka civilu de faga mais ni terrorisou ya faga France be tegere ba fo fu be terrorisou photo bla ka tegere ba wara okun o ye nafigiya di o ye juguya di awa te marché fana Malion o ro temene ko fe ka bala anyo information soro donc ka fo bela jelena be ka wuli ki tege di nyogoma awa ko Burkina anye information tellement do soro ko création de 2 bases militaires aériennes à Kaya et Fada nguna décret capitaine Ibrahim Traoré décret wéré signé tuguni kabena sorasi kan mumbe armée de l'air et avion boli kayo kan kura do daele Burkina dugu do be ko Kaya ani Fada donc
o dugu fila k'u bɛna taga armée ka kan dɔ dayɛlɛ yen nɔ avion bɛ boli yɔrɔ min na base aérienne k'u bɛna t'o dayɛlɛ Burkina dugu fila la Kaya ani Fada. Bravo au capitaine Ibrahim Traoré. Malien y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Asimi kɛra kalo yelen de ka Afrique bɛɛ ɲɛ yɛlɛ. O de to an ka Asimi protéger. Hali n'an ye Asimi a bɛ ka ko dɔ k'a ma y'a yɛrɛ ma an ka bɔ ka tiɲɛ fɔ an na dɛ. Parce que Asimi ye Afrique bɛɛ de ta ye bi. Donc Malien o bonne nouvelle dumanbaw de bɛ yen bi ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Bɛɛ lajɛlen k'i tulo majɔ. Awa an ye information télémane dɔ fana sɔrɔ ko Asimi k'i kɔlɔsi ko douane mɔgɔ dɔw bɛ ka ko douane na ko maguyi bɛ ka commencer ka caya douane na dɛ. Ko mɔgɔ dɔw bɛ n'u bɛ fɛ u ka fɛn dɔw ka tɛmɛ douane na n'u ma taga président tɔgɔ fɔ u b'a fɔ ko président ka mɔgɔ dɔw ye n'o kɛra dɔrɔn douane mɔgɔw b'u ka fɛn na tɛmɛ o de kosɔn an b'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen an b'a ɲɛfɔ président Asimi ɲɛna trafic d'influence bɛ ka caya mɔgɔw dɔw bɛ na n'u ka fɛn ye douane na u bɛ taa nkalon tigɛ ka Asimi tɔgɔ sɛbɛn u bɛ taga Choguel tɔgɔ sɛbɛn u bɛ mɔgɔ dɔ tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔ min bɛ gouvernement na k'o ka mɔgɔ dɔw ye n'u ma taa sɛbɛn ko Choguel ka mɔgɔw ye u bɛ taa sɛbɛn ko Asimi ka mɔgɔw ye o bɛ taa sɛbɛn ko Maliki Jaw ka mɔgɔw ye o bɛ taa sɛbɛn ko colonel u b'a sɛbɛn ko le ministre des affaires étrangères Ablaye Diop u bɛ ka don trafic d'influence de la a ka kɔlɔsi dɛ douane mɔgɔw an b'aw fɛ awa ko minnu kun ko k'u bɛ ka fɛ ka taa grève la ko les syndicats qui voulaient partir en grève k'u y'u ka grève k'u y'a annulé a yɔrɔ sɛbɛnnen bɛ yan yɔrɔ la an b'u fo ko pour donner une chance aux négociations suite à l'incarcération de Youssouf Bathily, le secteur privé sursoit son mot d'ordre de grève. Or, annoncé pour demain vendredi, la journée d'asphyxie de l'économie nationale n'aura plus lieu. Aïwa, ko source indicateur est renouveau. Ko ouye tchemou mene, ko aye coronavirus war chouin. Ku sigali mala kaye coronavirus war chouin. O ko commerçant do de kume fera boka ta grève la. Awa ku grève bora maha. Ah, commerçant bega ka boutique daile chini vendredi, begi ka boutique daile grève te, ku ya bama, a fleni, a sebene fleni. Voilà. Malion, ayo daga chino kanyo de fana, mali kura de bejo. Ayo kuma do fana metukuni, ko les orpailleurs chinois, ko chinois munu bega sanu fenga nke, aga kolosi de. Aywa, ko ubega taka mali dugu miseni chama be no, ko chinois munu be sanu boke, anga préfet do be no. Mali dugu dɔw la o préfet dɔw ni chinois dɔw bɛ business de kɛla o chinois dɔw bɛ u bɛ nin ka mɔgɔw faga ni sɛgɛn ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ani Chine gouvernement ka di o ye tiɲɛ mais chinois minnu bɛ ka taa sanubɔ la an ka dugu kɔnɔna ninnu na Asimi a ye fɛɛrɛ kɛ o yɔrɔ la dɛ a bɛ se ka kɛ Asimi ta kalama an kɔni y'a informé président Asimi ala sago i sago maliyɛnw an ka tɛmɛ n'an ka bonne nouvelle ye sisan nɔ awa bonne nouvelle fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn maliyɛnw an bɛna don o la maliyɛnw très bonne nouvelle fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye bi jeudi 8 décembre 2022, ko armée malienne de ka frappe bas de kepi Tessit et Maliens, la zone des 3 frontières. Aya un avion noir, a bomu do chiga na chira Bamako, ni na chiri krefe, a terrorisme do clore grina, mena oro kanasa Malien be je kala de ñogo fe, ka fo onyana, anga surasu, vraiment bravo au maréchal Asimi, bravo à l'armée malienne. Ayoro sebene me oro la, mena kala aw ne ambe je ambala be ñogo fe, ka ñefo bela jenna, an sigana décourager de n'ambe taga ambisi sisan ngani an ka surasiw bɔra ka jahanama tasuma de sigi awa terrorisiw kun a photo a fɛngɛ filɛ yɔrɔ la voilà malien a filɛ nin an ka surasiw filɛ nin avion filɛ nin a bɛ ka bombardement kɛ cogo a bɛ ka kɛ ten tɔ sisi ni taara Tessit ni taara la zone de 3 frontières hali tɛ sankolo ye sisi bolo tellement an ka armée bɛ ka bombardement kɛ malien a bɛ se ka kɛ kɛrɛfɛla yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ se ka taa attaque kɛ voilà parce que Mali nɔrɔ ka bon quoi u bɛ taa sɔrɔsiw bɛ k'u bombarder yɔrɔ min u bɛ se ka boli ka bɔ yen ka t'i dogo yɔrɔ wɛrɛ la faut pas que u kana bɔ dɛ réseau Segu bɛ ka mɔgɔw n'o tɛ dɛ tiɲɛ de don dɛ ne y'a photo yira la donc Maliens les femmes ont mené ce soir des frappes aériennes contre les positions des groupes djihadistes en conflit dans la zone de Tessit, la zone des 3 frontières an ka sɔrɔsiw bɛ bombardement na an bɛ yɔrɔ min na ko bi au même moment an b'a ye Sado Kamara Foussa an b'a ye u kɛlen bɛ ka coordonner cogoya min na Mali sɔrɔsiw bɛ ka bombardement kɛ Burkina sɔrɔsiw fana bɛ bombardement na a y'a lamɛn dɛ Mali sɔrɔsiw bɛ bombardement na Tessit wagati min na Burkina sɔrɔsiw fana ka nord yɔrɔ fanfɛla la olu fana bɛ ka bombardement kɛ n tɛ Burkina sɔrɔsiw filɛ nin Burkina sɔrɔsiw ninnu ta filɛ nin n bɛna o résultat fana yira u la c'est à dire Mali ni Burkina kelen bɛ ka coordonner ɲɔgɔn nɔfɛ de Mali ka côté la Mali bɛ ka bombardement kɛ n'u bolila ka taa Burkinabɛw fana bɛ jigin u kan ka jahanama tasuma da u kan mais terroristes ninnu tɛ taa Burkina u tɛ boli ka bɔ Burkina ko bɛ na Mali la dɛ terroristes bɛ boli ka bɔ Mali ni Burkina ka taa Niger de u bɛ tugu kalifa Niger de la mais u tɛ sɔn parce que yɛrɛwoloden dɔ bɛ fanga la Burkina yɛrɛwoloden dɔ bɛ fanga la Mali la
Donc terroristes boli yɔrɔ tout la ou be boli ni yɔrɔ fila de ɲɔgɔn cɛ a y'a lajɛ mena yɔrɔ kalansa an bɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn fɛ bana les forces de défense burkinabé ont lancé des assauts sur 5 bases logistiques des terroristes, 3 bases à Daboura et 2 bases à Sanankoui ont été détruits. De nombreux matériels, médicaments, nourriture, moyens roulants et de communication ont été récupérés par l'armée burkinabé. Aou nanga jana nyor lajɛ. Anyate Burkina Faso yu bombardé. Uga daraga terroristes be daraga duna wagati na dɔrɔn parce que Mali aradar beka Mali beka Mali dɛmɛ a bɛ ka Burkina dɛmɛ. An y'o de fɔ an na depuis Sato Kamara bɔra Burkina dɔrɔn ko bɛɛ bɛ ka commencer ka changement bɛ ka don ko bɛɛ la. Sato Kamara taara Burkina ka taga ko bɛɛ da ka ko bɛɛ bila sur place. Donc Mali armée ani Burkina armée u bɛ baara la bi. An ka Mali armée fo, an ka Burkina armée fo. A y'a lajɛ Burkinabɛw fana bɛ k'u bombarder cogo bɛ k'u bombarder de. Ma fɛn na n ko n'u taara ka taa avion kura avion baden di Burkina armée ma sisan. A y'a lajɛ u bolila k'u ka fɛn ninnu to u kun bɛ si tanti min kɔnɔ nin y'o yɔrɔ ye tantɔ nin bɛɛ ye terroristes ka fɛn de u ka téléphone u ka moto u ka darakaw u ka kɛrɔ fana u y'a bɛɛ u bolila ka bɛɛ to an ɲɛ t'u ka ɲɛbɔrɔ la nin ye sukɔrɔbɔrɔ ni ɲɔbɔrɔ de awa ni kun y'u ka daraka de ɲɛ tɛ terroristes ka dumuni de filɛ tantɔ tellement Burkina armée jigir'u kan u bɛɛ bolila k'u ka dumuniw to awa Burkina armée ya u ka base 5 Burkina armée y'o de bombarder kunun dɔrɔn donc an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la an ɲɛ b'a la dɛ. Au même moment, Mali fana bɛ k'u bombarder tes sites. O de kosɔn an ka armée mɔgɔw dɛmɛ baara bɛ ɲɛ cogoya min na an ka to armée kɔ a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la. Donc Burkina bɔra k'u ka base 5 de détruire, 5 bases logistiques, 3 bases à Dakoura et 2 bases à Sanankoui ont été détruits. De nombreux matériels, armes, médicaments et nourriture, moyens roulants et de communication ont été récupérés par l'armée burkinabé. Maliens a ye tɛgɛrɛ fɔ Burkina armée kun a ka tɛgɛrɛ fɔ Mali armée fana kun awa ni armée fila an bɛ ka coordonner ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ an na Mali radar ni terroristes bɛ ka taa Burkina yɔrɔ la dɔrɔn Sadio Kamara bɛ téléphone ta allo capitaine awa a ka surasiw wuli han terroristes taara nin dugu la Mali radar bɛ ka Mali dɛmɛ a bɛ ka Burkina dɛmɛ awa baara jamana fila bɛɛ ka di sisan nɔ n'a ka di i ɲɛ tugu dɔrɔn i bɛ taa Burkina i tɛ ɲininka quand tu es malien là tu vas partir au Burkina Faso, il n'y a pas de problème. Tu vas partir en Guinée, il n'y a pas de problème. Au Nyoye, au Guinée, au Jamana Sabari Nyonche, au Mandi Farasiye, Farasiga intérêt tout là. Pour que Farasiga lafia, Fanga Nyon Fagari, pour que Farasiga lafia, Angana Be, Awa Bene Moufle, Magoronte Sinoro, Awa Kirkiri Machine de Macorona, Magoron Farbebe Kanganyabi. Parce que le fait que Mali ni Burkina, Ani Guinée, Kelemeka, Teke de Nyomabi, Billahi, Ate Daurosro, Ima Seda Mogo Wule Kajo. Farasiga Tide no CEDEAO oluba wulle me ka jo Jeune Afrique mo be ka galomba tege ko des nouvelles images de propagande font état d'importants rassemblements des groupes terroristes dans la zone des 3 frontières. L'État islamique au Grand Sahara bande ses muscles au Mali. C'est faux et archi faux. O be ka galomba tege ou ka article ba kono ka ira ka fo Jeune Afrique be ka kuma ou be ka galomba tege Serge Daniel Mata galon tege ka fo ko ultimatum dirade ko CEDEAO ko ayi ko ni Assimima Côte d'Ivoire mercenaire ou bla ko be wuli Côte d'Ivoire feka ko a ben galon kuma de aya kolosi français ka media na o te tien fo de tien tout da de ou be kuma fo ou ba ke ka an jatege de ou be kuma fo ou ba ke ka Mali la gauche ka Burkina la gauche ka la Guinée la gauche donc au plan de bibolo mais ils ont échoué Maliens au rate me ko fe ka bala amba nya fo ina ko Burkina présent comment on appelle la capitaine Ibrahim Traoré kamena base militaire fla de jo et Burkina Dougou de man ñongon ci ay oro semaine fla ko création de 2 bases aériennes à Kaya et à Fada Burkina Dougou do be ko Kaya ou bien taka militaire base fla jo yoro la a Dougou wera be tukuni ko Fada ou bien ta fenge fla fana jo yoro la ka ñefo bela jelen na ni jamana fla Mali ni Burkina ou tege de dileme ñongon ba Burkina président ko Burkina premier ministre ko Mali ni Burkina ni lajina ko lu ganga fara ñongon ko ka ke jamana kelingi no kɛra dɔrɔn bilaye o ka o faransi ka ko bannen i ma faransi wulile k'i cɛsiri ni ye segu yo bi n'u ye Asimi ni Makɔrɔ ye Asimi ɲɛnama sɔrɔ bi Asimi kɔlɔsi yɛrɛ la dɛ u b'a dɔn faransi Makɔrɔ bɛ muru baaraw bɛɛ kɛ faransɛw bɛ muru baaraw bɛɛ kɛ i kɔlɔsi yɛrɛ la dɛ voilà i kɔlɔsi yɛrɛ la kana bɔ i ka palais kɔnɔ awa Asimi i ka sécurité a renforcer n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ Asimi i ka sécurité a renforcer président Asimi capitaine Ibrahim Traoré dɔ fara i ka sécurité kan dɔ fara i ka garde corps ninnu na a ye caman fara u kan dɛ fara an bɛ ka mun kɛ tantɔ a bɛ mɔgɔ ye nin baara kɛ faransi bɛ wuli a tigi bɛ nɔfɛ ama u ye Saddam Hussein boyi je m'excuse u ye Kadhafi boyi parce que mɔgɔ de b'a fɔ k'e bɛ Afrique fara ɲɔgɔn kan tubabuw t'o fɛ parce que ni anw farala ɲɔgɔn kan olu o t'olu arranger parce que olu bɛ fɛ an ka olu ka fɛn de sa bon n'an yɛrɛ vraiment farala ɲɔgɔn kan
an yɛrɛ ma b'an ka ko kɛ an mago tɛ olu la wa tubabu tɛ fɛ an ka hɛrɛ de sɔrɔ n'an ye hɛrɛ sɔrɔ o ye bɔnɛ don olu bolo u ɲɛngo u hasidi u kɛra fine ka tɛmɛ hali charbon kan donc maliyɛnw o yɔrɔ min filɛ nin an bɛna bɔ k'o yɔrɔ yira aw la ko Burkina ni Mali u cɛsirilen de bɛ u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo awa Burkina sɔrɔsiw olu bɛ se ka na Mali territoire kan ka na terrorisiw kɛlɛ terrorisiw Mali sɔrɔsiw bɛ se ka taa Burkina u bɛɛ de bolo bɛ Mali ni Burkina kɛra i n'a fɔ jamana kelen de bi maliyɛnw an y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna a y'aw daga sinɔgɔ ko ŋɔmirala m'o den awa nin tɛ dayɔrɔ sɔrɔ u golo la k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɛ awa ko marche dumanba dɔ fana bɛ Burkina samedi ko Burkina bɛɛ bɔ ko ka capitaine Ibrahim soutenir le samedi 10 décembre 2022 à partir de 8h Burkina bɛɛ ka mɔgɔ minnu bɛ Wagadugu ani mɔgɔ minnu bɛ Bobo Dioulasso ani Burkina dugu bɛɛ ka bɔ ka capitaine Ibrahim Traoré ko ka soutenir capitaine Ibrahim Traoré Assimi Goïta dɔgɔnin di c'est le petit frère de Assimi Goïta awa bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ sɛsogo ɲimina ɲɔgɔn fɛ donc maliyɛnw an bɔra k'o yɔrɔ ninnu o détail ninnu caman bɔ k'o yira aw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Burkina bɛ yɔrɔ min na bi ayiwa an ye nouvelle dumanba dɔ fana sɔrɔ an bɛ n'o ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna maliyɛnw a ye nin k'a dama vocal a k'a parser Mali ni Burkina ko nouvelle dumanba dɔ bɛ yen nɔ ko Burkina président bɔra ka décret dɔ signer conseil des ministres tɛmɛlen bi jeudi 8 décembre 2022 a ye nin vidéo partager ani vocali maliyɛnw ko Burkina président Ibrahim Traoré a bɔra a ye décret dɔ signer ko Assimi Goïta ko Mali sanu ko tɛ bɔ Mali kɔnɔ bilen dɛ ko Mali yɛrɛ de b'a ka sanu dilan ko ka di maliyɛnw ma a capitaine Ibrahim Traoré Assimi y'a sen da yɔrɔ min capitaine Ibrahim Traoré fɛ a sɛbɛnnen filɛ yɔrɔ la voilà Burkina Faso projet pour raffiner l'or du Burkina sur place et révision du code minier. Code minier mun bɛ Burkina sanu kan ka fɛngɛ ni code minier min ye Burkina président fana ko ale b'a o code minier ko ka segin o kan ko ka o lajɛ a bɛ kɛ Burkina bɛ o sago ye cogoya min na pour que Burkina sanu kana perdre bilen maliyɛnw y'o de fɔ an na nin man ni tubabuw ye dɛ an bɛ ka nin jɛlenya mun kɛ dɛ ka hɛrɛ lase maliyɛnw ni Burkinabɛw ma dɛ a y'a lajɛ capitaine Ibrahim Traoré mun sɛbɛn yɔrɔ la ko projet pour raffiner l'or du Burkina Faso sur place et révision du code minier pour une meilleure emprise sur les ressources naturelles c'est ce qui ressort du communiqué du conseil des ministres de ce mercredi. Le conseil a aussi donné des instructions de faire diligence sur certains dossiers qui peuvent permettre au Burkina Faso de tirer profit de ses ressources minières, notamment la relecture du code minier et la mise en place d'un projet de raffinerie pour raffiner l'or du Burkina Faso afin de savoir exactement la teneur en or au Burkina Faso et que les sociétés industrielles exploitent comme volume d'or dans notre pays, a indiqué le ministre en charge des mines, Simon Boussin. Comment Banasiksi Barabla, ko Burkina Sanu, ko bana a raffiner ko ka bɛɛ Burkina Faso, il n'a pas Assimi Goïta kɛ Mali la cogo min dɛ, ko Burkina fana wulen bɛ ka joli la. O de fana ko Assimi kɛra kalo yɛlɛ la, Assimi ye bɛɛ ɲɛ yɛlɛ. Awa tubabu t'o fɛ dɛ, i b'a ye Kadhafi kɛlɛ. Kadhafi fana tun bɛ fɛ ka ɲɔgɔnna si de kɛ, o wulila dɔrɔn o taara o faga. O de kosɔn an b'a fɔ président Assimi, dɔ fara i ka garde corps kan, dɔ fara i ka sécurité kan, parce que i bɛ ka bɛɛ de ɲɛ yɛlɛ. I m'a Congo fana wulila k'u tɛ MONUSCO fɛ, Congolais wulila k'u tɛ MINUSMA min bɛ o ni sɔrɔsiw min bɛ Congo. Depuis Assimi wulila ka Faransi gɛn dɔrɔn, bɛɛ wulila Faransi nɔfɛ. Congolais wulila, Burkinabé wulila, surtout Choguel Maïga ka discours min kɛra, discours saba kɛra, maliyɛnw ye, Mali autorité mɔgɔw ye discours saba kɛ. Et le ministre de la Défense Sadio Kamara tali Irisou fe Sadio Kamara discours mi kala ani Choguel le discours mi kala Nations Unies ani Ablaye Maïga discours mi kala o discours saba de Afrique bɛɛ ɲɛ yɛlɛ awa o discours saba Faransi tɛ ɲinɛ kɔ fo ka diɲɛ wuli awa occidentaux tɛ ɲinɛ kɔ o de kosɔn bɛɛ bɛ ka ɲɛ yɛlɛ bi o mani tubabuw ye dɛ Faransi kelen tɛ dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna dɛ Faransi kelen tɛ dɛ a tɛ anglais arrangé a tɛ Angleterre arrangé a tɛ Espagne arrangé tubabu dugu o tubabu dugu u bɛɛ bɛ bila Mali contre la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ hali n'u ma fu da la u bɛ yɛlɛ n'u kan fɛ i b'a dɔn tubabu de bɛ se ka yɛlɛ dɛ ça va Sékou u b'u kɔrɔ dɔrɔn lui là je vais lui mater là tubabu b'a ɲinɛ bɔ i fɛ ka sɔrɔ jahanama tasuma kami de b'a kɛrɛ la tubabu kɛrɛ ma ɲi dɛ tubabu ne baara kɛ tubabu bolo ne bɛ tubabu dɔn a bɛɛ nana kɛra cɛ tubabu ma ɲi dɛ tubabu bɛ yɛlɛ i fɛ ka sɔrɔ i fagali bere b'a bolo wala an ka taa parce que farafin bolo ko ni bɛɛ yɛlɛli fɛ dɔrɔn ko b'i fɛ de mɔgɔ bɛɛ bɛ yɛlɛ mɔgɔ fɛ a t'i fɛ dɛ donc président Assimi i hakili to i yɛrɛ la i ko ka da ɲɛ koyi ne bɛ conseil minnu dira mɔgɔ t'a faamuya Assimi ka di ne ye de o da to n b'a fa na a ka kɔlɔsi a ka hakili to a yɛrɛ la Assimi ka dɔ fara ka garde corps kan a kana bɔ ka taa yɔrɔ bɛɛ a kana tɛgɛ di bɛɛ fana ma awa a kana bɛɛ fana reçoit kuluba o ye n ka conseil ye dɛ parce que nous vraiment on veut pas te perdre voilà maliyɛnw parce que mɔgɔ ni kɛ Faransi y'a bɛɛ faga
ou ye Kadhafi faga, ou ye Modibo Keïta faga, ou ye Thomas Sankara faga. Mais Allah Kounou c'est Assimi là, Allah Kounou c'est capitaine Ibrahim Traoré là. Que Dieu bénisse Assimi, que Dieu bénisse capitaine Ibrahim Traoré. Que Dieu les protège, que Dieu bénisse aussi le colonel Mamadou Doumbia. L'Union européenne fera ban contre là. Donc Maliens, au rate maintenant fait kabala ou bora ou yo kuma de fo ka gira bela jelena angan tege di nyoma Maliens fo ite bembo na en benke billa anga jamana imbe kantaye anga ressources be kantaye mena kumando fo Malien beki aklito la ni sanu ni Mali sanu kera Mali tayi aya ni gada ma vogali de Malien an nison jale ba de ben yoro fo angena Burkina fana be ka Mali a senda yoro me Burkina be ko de tambe Assimi fo o yoro la bien jeudi 8 décembre 2022 Malien ni Mali sanu kera Mali tayi ka Mali sanu doron anga pétrole bola anga diamant bola anga uranium bola anga gazi bola sanu doron bi se ka Mali ke fenye sanu doron est ce que Mali on ba kalama Mali sanu doron o be se ka Mali ke fenye ka sura ala ma se toma imagine Mali diamant fana ka tla ka boka faroka Mali pétrole ka tla ka boka fara oka Malien français bena barakedia ke Mali la halateme ima français ou leme Macron contre la clé flyna o de ko so anga Assimi deme et puis na amba Assimi deme toko jume anga na miri bila nese vous tongara be donjan kuma de fort il faut pas que anga basé bika anga miri ne Assimi ni tranchon bana Assimi de bena nawa est-ce que là Assimi nyona si do manga nawa est-ce que ante freke Assimi ka nawa ou bien ne Assimi ka manda bana John Fra bena Assimi kofe munte Malien janfa nese vous tongara benda dongo so ne be bigini papier de ta ka miri ne Assimi te John e kangana anga munde ke pour que fenga na Assimi soro ne be se ka sabake me ka miri o tableau la fode muso be ni nga kumaro la ko mumbe ngwa ngo foi billahi talai parce que na ya Assimi perdu doron ambe Afrique be perdu parce que ambe ka munke quoi wallahi Malien ne ba fo onyena ay da kuma ina ya seba ko da Mali sanu doron be Mali ke fenye mbe sigi kuma Mali sanu doron abe Mali ke fenye Mali sanu doron o ya pétrole to la o ya gazi to la o ya février to la ni Mali sanu bora ka Mali lithium batterie be glani feme ko lithium o yera buguni bela jeli on yoyi jama fana yera tuguni Malien aw ni alache o beka bo Mali kono ambe Amerique bla ka ta elema Mali la français ou beta aventure ke Mali la ambe visa do ani français che me ka chien de fo ngena o ye Mali blale grande puissance ou de fait français no kera dro no kera dongo don ivoirien fana be wuli ko ka français gain sénégalais be wuli ko ka français gain ambe balimuna français be ke fantan jamana yi français be ke dernier pays français wala be na aventure ke Mali la o beta Burkina kata français beta baragedia ke Burkina o beta baragedia ke Mali la nama ke aka shibon teke kono ante fantan jamana yi de. On n'est pas un pays pauvre. Le Mali n'est pas pauvre, le Burkina n'est pas pauvre, la Guinée n'est pas pauvre. Billahi talahi. Amogobe jamana denumon de là, il faut Assimina Ngonasu, il faut capitaine Ibrahim Traoré, il faut colonel Mamadou Doumbia. Voilà les 3 présidents qui peuvent sauver l'Afrique là où nous sommes aujourd'hui. Mais Tessir Bambolode, parce que Faransi Franatini Siki Kabolo Fla courageux, car intérêt tatolai. Faransi be balo on jeli de là. Ne Mali, ne Assimi be ka Mali izini be ka Mali tayi. Modibo Keïta izini fait fermer, Assimi be ka be da elebi. Capitaine Ibrahim Traoré fana be ka Assimi senota. Bon no kera sisa ni Mali a yere bo a yere la Burkina fana ka wuli et no kera dron Niger fana be wuli kono kolo tetoti. Ça ni Mali sera ka reçu dron Afrique be révolter français contre la France te fait au dekake. Voilà pourquoi ou be ka Assimi segen ou be ka Assimi sengorla nyakasa. Ni ay an ne ba fo Assimi ngena. Aka mogo nani France de la ka baraka al ni balma do kana to aka gere fangaina. Fangain ka gelene bolo ka teme jenatike fembeka. Ne te fe fangain ka bi. Tellement fangain ka ne be nda dongo ne be do de do. An ne be nda ne ba ala dile ala kana fenge fangaina. Mais billahi mogo ye baraka ni France ye. Parti nani France de la ka je. Ni a gere la amai ka fangama. Ola to ma fo Assimi ka mabo adema mogo nuna. Le azma ali somogo bala che imabo nuna quoi. Nous mana na fanga kere fatoro batadi nous do ata obena ta Karim Keïta no fe sana tous na kere to kerdi menefa abena na krate ne te fe fando ka kengena ma yana quoi ali ka saka kina ko saka kere na me ka tiene fo ni ne fanga ta dongoro doron ni ne crise be ne fanga bilai ne te faka kere di quoi o do ka suru fanga ina bo surati de ka attention ke oro de kan o de be kan gene doni Assimi ka côté là te kana fanga kana sonni mo ngon ka gere fanga na aye barakeni nationaliste yi che Paul Kagame o de ke ka Rwanda libéré la bi c'est grâce aux forces nationalistes jamana yere ta o doron de do donc que Dieu bénisse le Mali en be vidéo blanc là vraiment Maliens anga Assimi deme vive le Mali vive le Burkina awa ko français be ka ta grève la de français ou le même Macron contre la de ay jongo vidéo ira awla ya nga bo vidéo la français ou lembe bi
ko fo Macron ka fanga bila de Maliens an ye image dɔ ye bi vraiment ne yɛrɛ a y'a lajɛ dɛ mun bɛ ka kɛ Macron na n bɛna yira aw bɛɛ lajɛlen na voilà. Oh Maliens a banna a ma sɔn ka yɔrɔ la donc n bɛ vidéo bila a yɔrɔ la a k'an bɛn ciao ciao.